Manarahim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Telezara filɛ baga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fayda kɛnɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin wagati la surtout an ka diaspora an ka foli b'a ye. Bi an sera Seku Amadu Sidibe ma ni bɛɛ lajɛlen ko Bani Amadu Sefula yɛrɛ ka morikɛ kelen ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam Sefula. Kodi baasi tɛ yen? Baasi tɛ n na. Soba a kɛra fama ye. Ok mɛ. An bɛ palais kɔnɔ. An ye palais kɔnɔ Mundugula Farada. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya bi ka maaw kunnafoni. Diɲɛ kunnafoni de ye. Kibaru jumɛn bɛ yen? Seku Amadu. Naamu. Bi an ɲɔgɔn sɔrɔ an donna san kura kɔnɔ. Mais yanni ɲɛfɛ kuma dɔ san kibaruyaw n bɛna di mɔgɔw ma. O bɛ kɛ. A y'a connecté to fayda a y'a lamɛn. San kibaruya a bɛna taa cogo min na. San kibaruya a bɛ taa cogo min na. Bi an sera Seku Amadu ma a bɛna fɔ diɲɛmɔgɔ ye. Mais Seku yann'o cɛ bɛɛ b'i dɔn ni fɛn min ye. Sogokan ni maninfinya t'a la. A ka di i ka dɔ fɔ o kan. An ka sɔrɔ ka don an ka baara kɔnɔ. Bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa salam. An bɛ Ala fo ka Ala barikada a ka dali la an kuntigi Muhamadu sallallahu alayhi wa salam n'o ye sirifu jɔbiri a tɔgɔ yɛrɛ de filɛ n bolo bi. Alahu akbar. Kabako bere. Nin ye kabako bere de ye. An b'a fo k'a barikada munna ale kɛra kira ye ka tila k'anw ka mando ye. Masa min y'an da a m'anw kɛ wara ye a m'an kɛ kɔnɔ ye a ma biɲɛkolo falen an kun f'a y'an kɛ bani hadamaden senni fila ye ka tila k'an kɛ alakiraba Muhamadu mandon ye. An bɛ Ala barikada o la ka tila ka kɛ sirifuw kanubaa ye. An bɛ Ala fo k'a barikada o la. An kanubaw fɔlen kɔ tele sababu n'o ye a Sheikh Shuala Baya Haidara. Ala kana baasi k'an na la. Amina rabi. Ala k'an ni sutura. Ala ka dɔ fara i ka ko kan. Amina. Sirifuya Ala k'a dɛmɛ. Amina rabi. N'i ko sirifuya Ala k'a dɛmɛ ka ban komi i ko silamɛya Ala k'a dɛmɛ. Silamɛya Ala k'a sabati. Amina rabi. An b'an ka ɲɛmaa fo n'o ye gidi Mali kɔnɔ Mali kɔ k'a Seydi Sɛrifu Usumani Haidara. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amina rabi. O tɛmɛlen kɔfɛ diɲɛ ye sababu ye malifiya ye tinɛ ye Seku Amadu Sidibe Baninko Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula Farada kɛrɛfɛ sugungan ni malifiya tinɛ ani sababu ɲuman. Sefula k'i yɛrɛ fo k'i barikada k'i ka kameramani fo. Bɛɛ b'a mɛn. Diɲɛ ye sababu ye an bɛ k'an nadon ni mun na k'a fɔ fɛn dɔ manke bɛ maaw la wa fɛn dɔ dɛsɛ bɛ maaw la wa fɛn dɔ nege bɛ maaw la fɛn dɔ kuma bɛ maaw la wa maaw yɛrɛ fan bɛ fɛn dɔ la u fan bɛ min na Ala k'an kisi o ma. Dɔnnibaa dɔw ye maaw tɔɔrɔ an bɛna sɛbɛ de d'u ma sɛbɛ ye jumɛn ye o de ye k'a di Ala kama ani k'a kɛ Ala kama an mago bɛ Ala maaw la ani laadiriw kabi kelen. Diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ kɔ kan an kanubaa minnu bɛ kɔ kan jamana kɔ kan ani jamana ɲɛ kan an b'u fo Côte d'Ivoire jamana wɛrɛw la ani Burkina Faso an ka foli b'a ye. O tuma na diɲɛ ye sababu ye fɛn fila bɛ yen adamadenya bɛ taa o de kan o de ye waati fila in ye su ni tile. O su ni tile in kɔnɔ dɔgɔkun tile 7 de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ adamaden dara k'a bɛn o de ma adamaden façon 7 de a façon 7 in bɛ dɔgɔkun tile 7 de kɔnɔ an bɛna an da don nin dɔw la o yann'o ka kɛ adamaden ka ko baasi ye fɛn min nka dɔnni si tɛ yen ko Ala y'a di Ala ka jɔn ma ka tɛmɛ sugukan kan n'Ala y'i kɛ cɛ ye a ye sugo min da i ye i sɔgɔ sugo la sugo ye dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye wa a ka bon dɔnni caman ye ni fɛn ka kan ka fara awa kuranɛ kolo ka sugo don hadisaw farala kan n'i y'a lajɛ ni maa min ye dɔ kala hadisaw la k'a daminɛ lagidari ma ka taa bila mukadamatu la ka se lasumawuli ma risalaw ma ibnu majaw ma lasumawuliw ma awa hadisa caman fo ka don Buhariw ni Muslimuw ni fɛn wɛrɛw la Ibnu Dawudaw ni awa zaburu bɛɛ la o ye kuranɛ awa nɔfɛfɛnw ye o bɛɛ lajɛlen dilanlen don ni fɛn ka kan ka fara kuranɛ kolo kan o de ye sugokan ye. Alisilamɛw sugo fɔra n y'a fɔ a ye k'a gɛlɛya dɔw b'a fɔ ko sugo bɛ wasuwasi cogo jumɛn Alakira sallallahu alaihi wa salam a ka hadisa belebeleba dɔ bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye ale Alakira y'i ɲɛ la sugo rɔ k'i y'ale ye dɛ wa i y'a ye dɛ ko dɔnnibaaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la anw tɛ taa fan wɛrɛ ɲini o la anw mana Alakiraba Muhamadu ye bari anw nɛgɛnɛyalen don sitana tɛ se k'i kɛ Alakira ye Dajali tɛ se k'i ka ye Iblisa tɛ se k'i ka ye
sitana ti se ka bonve moya fena ko e alakira bay alakira ka kwae tugo mino ka bita alakira wela yere la sitana ti fa yere la ala to nengu do adade ni alakira ye shugura ye alakira ye o kele ko fe shugonga towla ni ala bi doni di mamo ni jiri yirali la shugola ki ka ni ngari ki ko kano negliger o keri ko ni fenyirali la shugola haya ki ka ni wurudi gerado mala hadadu mi mala ka hadadu fiye ka wurudi o yima go yoro fo ni ala e ma dawda ja'al lil malaikatu rusulani awli jini hati ala bi melekeu da ka ci uluma melekeu bita ay haya fuye ka ala ka pno fuye o melekeu munu bita mauma ala ye dani ke mo marataba ka bonyanye melekeu bita domo ala ba fo ko masina kam awa kama fla be dola wa sulasa kama sababe melekeu dola wa ruba kama nani be dola ala ba fo ko yazidu khalqi man yasha opmana ko ale ala ka dachugo jidi me katemeni bela jaleka bari mungama lailatul qadri do ako meleke jibril nana ala kiramo ko yi kama jigi ka kama kele ko mi koroni klibi waruhu fiha wode jibril hamim zumara kwati opma meleke ka boni nyogo nye chugo mina adama de marataba ka boni nyo anyo chugo ni mami dale tora ni shugo darila hakikatan ni shugora wuli balido mamina la yasaga bi faga la yasaga faga awal la yasaga faga inzor la mami inve nabila ibrahima ni sumaira ka kisa de do amita hiji mina namita savani marwa boli o kiti de do la ya faga shugo de dala ibrahima la kae awa shugora ka foka ya ka defa o ya sura e dala kandi alamo opana ko shitana do ala yere na faye tu ko shitana tere e de ma fwa akola ko la raf akon nyaye ola ya sara faga mi ngo ambo de kesa muminu mo ke faga se jodo mo na se be jomo jonye opma no sabatira shugo sabatiledo ni mami ye shugo fo ka bwanga taburo ay ko mi ye hadisa ko do bla ko fe tauhidu yere ala do tauhidu e minye ode ala kira baye mi mbara ko bara ode tauhidu re da ala kira ko bunshi kabla anyo bla ala kira ko madola finu kana fofo ina fe mado do yutacharo ye awa ala kira ka suna do sabati ala kira ba muhammadu ko ni bi janaba ko kika bunshi ba chego awa ika shiuko kuje kika janaba ko iki tika fla ko folo we awa ala kira ka feonye o bela jele sabati la o ko fe seliji la kiki tika njogo no e musabu ye mununga no ne kuno we ala kira ba ka tabulu ye o bela jele ko fe ka jiki da ka kujukuju shenzaba doa o be ala kira ka suno me ala me farda o bala manini me sabatira ala kira ka tabulo munu sabatira o kuma ni o laje shugonga che tigera foka ke jeka la ya saka foka kunye o kuma mama ka shugo bla ko foro ni shugora femina alaje Allah ma beti shugo korodo ni ala nana shugo deila kana ma do ye ka faete no tay mago bisa shugo ye fenye abila kala do mai shugo amadu ala de ye ne da ka shugo de dia ni ka shugo korofiye wa odo yani jewuli che yala machugo tala bari nema shugo kala gafe kono damveji bulu meni ye shugo bakele mfonye na mba korodo yorobe kafiye meni ne re kele ni do konga shugo fla korofo tikene kuna we ala ka datwe ni ye nifo folombo awan folombo ye olu de ba famu meni ye nifo bideo nyo hakli machari posere uba fo bike chugodi olu bolo fembe de wi kala ko mara bolo boko no ay otekoi shugo amaru fla ka mi fo gafe dande nye koro ala de bini mla ngoloro maji auka na yo de fawye santa ani sheki foka se samuga ni duruma ala ye gafe ka fonyana ni miningla gafe saba de fame muloya o debeli damala ne mamba hala klange la folo do bala hali ne reta ke chugo dobli o sebe o debe sheba marubulo ni ya fewo fenge ala ka debeli do trafata hayni do na kera ka baybi lafiya so o puma ni mami shugora kana kloke shugora mina shugo di nya fawye shugo dama be mino di mauma o kofe ni mami shugola ka fo ede shugora ki langolo e tamala na ya soro nafolo bi bolo o hijabu de bato ika na soro be nyema yala o lebu de natoy o kuma femi mo gla yiri saba de be daga de bi doala e bi ko nai wala nashi bi boka ke bito ngono e bi tana e bi ko ala no make e bi ko mamina birifini dobre bisa obi melenge ma ni yo meleke ma ibi nashi ngo ki to birifini nyugoro no kera kaba alhamdulillah oyo bane no te nai soro bunya oboya ra ibi na dogo ya soro katimo bunya ni shugora o kofe ka fokede shugora
e bi ka ngaranga chama derele yila aya sura nafolo bi bolo o i ka nafolo bato yi daga kele mi mi ka fo o de bi se ko la karifana shugo e sabade shugo dobe daga bo la shugo dobe nashi bo gla shugo dobe saraka bo gla me shugo ere dobe fana daga te ula nashi to la foi to la bi ka shugo na nai no nani ma furato la obi ke saraka to la o do jume abe ko mini mami shugora kaye au bi ka awa mobili poussé kata o duje flana sabana semeni ngele kono ibolo be do shugoyaro aka ni do e kaburula ni shugora kaye au be ka taxi ko mobili taxi joni o kateli ko jugu ki be ka mobili ko ni fuere o kuma na ibina do shugoya kono o be na ta kaburula ni shugora kaye au be ka bakura jo ibina ta shugoya do kono minga mila ni shugora ka yaw be ka pombli wali bi jole be pombli le katna ebe na ta shugo ya jola alo manya ni shugora ka ye bamu chira avion bina kana ke dumo po ya ka tokatigi doka ko bane ni shugora ka kalo baleye kalo be korofe na bane do donite o ye ma setigi bado fana ka se bane akera fama bay akera navrotigi o yo ka ko bane ni shugora pamina ni shugora ka ye ebe bogo nyaro la ibi ka bogo noni o kuma na fe ibi na do shugo ya doro o wati ni be me shugo ya minim na dola yere tarru amne mo wera tarru o ibi na do munu na we ma wera tawi be yere ka se ya shugo no dalila idato la kani idat se ko la kani obi daila obi boy kono kama ma kana kloke shugo la ni ala shugo min daila na chori kono ala barkada o de la shugo bi da mamina na bi bo akono yiri gelema o nyini ki ko de shugo te kulo nyeda o tumana mami mi shugo ma be e de bi shugo ka ye e bi ka pasafe e bi here soro here bi foshi ka boy bulu i hakli sigi madro here bi foshi nye manani chema mi nyira ila kugo kono o daga bi dola no kera ibi lafia ibi nafulu so no te ibe bara damina kalu fla kalu sabadro o bara bi ba ibe kurani ni damine ni shugo di o pmani mami shugola kaye e de shugola surugula e surugu fa ibi na geresege soro ima deri ka mi yonzoro mami shugola ka fa e surugu ta kumo ibi na here do soro here mi meibolo ni mami shugola kaye e de nyi bogole me inyigize tolemi tega kono ibe na de no soro de mi togo bina fo mawfe je yoro bela meni ma saraka abi saraka ni jume o ye wara sagai ni mo ke atogo bi do mo da yoro ba bi se ke zumai wala bi se ke malangulu bay atogo bi fo garu lati mobili plage ula beba do na tise ka tonji tetema ba togo ti e façon ni togo do bi aba abe atigu nafa ka yere nafa ka atigu nafa me togo do bi o te mo nafa na togo ti yere kilinde tetema ba o de bana togo tetema ba ati o de bana togo ibita gari dole ba soro fatoke dobe beba do ibita yoro dola ma dobe naluma do beba do o façon ala ka ngishi kabo ma ni mami shugola kaye ede shugola sebelu be kabakolo la nya fiye ma bayado meni navolo bi feki ma kolo talemba ni ma saraka anyenyina nyemo ikafanga bandon la abeni njogo indela se fla shugote klonye aya janjo shugola ni sa nana shugola o shugo e here na soro laidu mini ma o mache o laidu fali ni sa fina ka ke fie ni laidu bini mache jigi boaka ni shugora bamala o kuma ma do be yi ka khalifa ka bolo wali ma famo bina bika ki ka here minela Allah o ko fe musokona ma forawye aw kana bama sogodu o ya malefiyat nawye oni shugongati kelenye ni musokona ma odu ade beke nyingurude na here soro famo fa badu halna alimamila madu abe misiri navolo kafuka franyonga ka bedu ali bi joro nyini ka bero musokona ma kala bama sogodu o ko fe ndoto sogo ni musokona ma yo do ade bi ke zo kwale o kuma denjamanga ko bi babange ba de ba sama abi famu o ko fe muso ti pa ki sako che dalela che dale ka vili dugu klama ke bi do nyegena ka che dalela ta parce que abe sunogola no kera o mu che kele muso bo shudu aya bo shudu muso be pa chemi na me shugo pangara daga do de be yo ibo de koki da o de kama check mi kodi no te muso ayo muso che chama bi do muso buru franje me shugo sa kuma fo pangara ma chama oh no kele do bi daga inde che daga de be ibo de ko kamalen goro ka sokono daga wolon flanga ga ke daga dogo ma yo
walima nasi bito ngolon flo kanga ka dogoma ye otea kele fengele me onyo nyame dasendo man nu ya fo moye mo bengala mode dana gele ma juguma za babe shi kwa marufe chigere be mo la klonge ko bili ki muso furu ka ble ko ya kata jamana kono abe dogulo ya abi jomolo ya rabbi ka wari ci mi mode ko nderike nga wari tay kata na so di muso ni ma janga bo dogo idogo ke do bola isi nyowo bola iteru bala idame mununa imuso bu bolo kulongela kamale ngoro muso kanga kanyiniwa ukanga sega ke kafeche etara wari nyinila iye muso fiancé ka blaya malide kwa sana de betchena iye muso fiancé ka blaya doba kaya ese to law fej memo bla ndorobe ya se fula dana sababe ya ndorobe ya dachorobe ya ningi nanga be ya ndoro jume ni cheoche fini boy muso la te abesu ne ke diga wuro kasa abita do bongo no doro ka plushi boka yere ya te fo yibli Allah ko ale ka kuba wale kale muso fara muso ka science Allah ko sugune be ke diga kono sali semeni ngera kono bara bi funu sugune fe dew na mi nyini kati deli abe sade Allah ko na ko ndal yube awsa wulo awsa yoro ka ja shego amadu ya abi fo ne mo ko ndoro ni danay jene ya kala fa yoro do yita Allah ko abi famu aflana abi fo de mo ko dachoro seyfula obi bo chogo mi doni voro ko toto yi ko dugu do de ni ko bi dana bla dugu bela na yesa bla vraiment ibi nyama fu ble de go sanyo kolo sanyo ibi nyama fu ble chiro de la plushi bi toala plushi gele manda plushi mande ko ibi ta to ne solito ibi to no bubuga kungolo ble ibi sanyo kolo shori ka dafu nyoro la sani ga duguje to me sanyo imine ni tara ibi tai boloke ka ni boko che ubi ki alite shufo ni tara sanyo kolo indo to na mami ni to nya mine kashi ibi ta sogo mo ibeti bolo fala ni bubuga kungolo ble no yi king hali ta fo shi tekma ubi kinfa do kina be julibo iba ke mana do ibi nana bubaga e bogo be yoro mina kada sanyo kolo la ibi no tige kana to ali bogo nyoni ngato do ina ni yo tige ka bwala bogo be mina odi bubaga nunu ne be bara adaliju bikola sanyo kolo nyumai o kuma na bogo masemima o de lakari lakwa adebeli lakari fana bi tula ko ja afura na lakari alu tibla bongele ko frate bla bongele ayu tebla bongele ko ne to be nyonje ya famu o danai ni ya bla musola ni cho che serama afone yini le ne te bubo ba soka che manche bela ka bedu ana wuru be do ma ke sugo ningo ya che sete che wa che muso minala che na na pma fo ne afa ngo saninga bla imso ina mi kangeru dae fo mobli fere la dokuno ne pma na fe ne a wele ka fa ay mi fo ne mo ne tsongo fo ma yo la quoi wallahi téléphone la ta ay fen fo ne la akabule ne bongo wanga shibando asara ma salido ngo amene table musula tara blala kale ka blala muso ingumani ka sugu jo mineta de kabita nasa abe sira fara katani no fe mobli fere yoro la quoi foga na chesiga ka de mero sugu ba ale re ba do ale ka de ni de mi nyebli maliete ubo ke mogola chedi ya blala dana ya mine mami
u y'a fɔ a ye dana in kɔni e b'a tigi dɔn muso min bɛ nin kɔ yan o cɛ de y'a bila a muso la dɛ u y'a kɛ kana gɛlɛya ye k'a ta ka taa ko Welesebugu kɔfɛ k'olu ka dugu k'u bɛ se ko dɔ la ne ko i bɛ se ko dɔ la mais ko bɛɛ t'i bolo awɔ i bɛ se dɔ la nka dɔ bɛ yen i tɛ s'o la a tora dɔtigi ta la a ma segin ne ko n ko o tuma i se mɔ a la hali ka nin da don a la anw t'a tɔ cogo dɔ ye bilen mobili feere yɔrɔ kɔni ji in bɛ bi ka misirinin dɔ jɔ yen a bɛ faamu de o tuma na dana ye sabaden ye sabanan o bɛ dilan o de ye nigi nanga ye o suguya mɔgɔ tɛ sigi mɛri o tigi muso la dɛ awɔ o tɛ kɛ o n'o tɛ ala kana ji o bɛ komi tinbamuso yɔrɔ tinba tun ye muso de ye maalifinya tuma rɔ lɔnɔgɔli waati tinba tun ye muso de ye a tun tɛ fini ɲuman don n'a ye cɛkulu ye yɔrɔ o yɔrɔ a ka baara yɔrɔ la a tun bɛ taa biri cɛw ɲɛfɛ tinba tun bɛ ten de ala ye tinba halaki k'a kɛ tinba ye nin cogoya in na a k'u bɛre bonya bɛ maa woro bɔ tinba bɛ sa kululen ye sa bɛ fini daminɛ n'a y'i bugu dugukolo kana sɔnni ye tinba b'a dogo yɔrɔ sɔrɔ yanni sa ne ka wuli ala y'o dɔnni d'a ma a bɛ dugukolo kala sira la nka tinba ala y'a dilan n'i taara tinbamuso yɔrɔ la ni tinba fara a ye donsow ɲininka tinbamuso dalen n'i y'a lajɛ i b'a fɔ ko adamaden muso dalen mais n'i ka kulusi wulila a nɔfɛ pewu a ye ɲininkali k'a la c'est à dire donsoya donsow b'a dɔn nka n tɛ sogofala dama mɔ dɛ a ye donso dɔ ɲininka donso kɔrɔ n'i ka kulusi lamaga la dɔrɔn tinbamuso dalen la pewu o y'i faralen musow kan tɛ wuli bilen dɛ a bɛ faamu o dɛbɛli bɛ Seku Amadu bolo yan o de ye kalajuguw ta cɛnyɔrɔ ye denmisɛn molobaliw ta cɛnyɔrɔ de ye o tɛ u bɛ ka kulo k'u musow la yasa k'u to tunga fɛ o kunbɛ yɔrɔw bɛ Seku Amadu bolo yan n ye n dɔrɔ ta fɔ n dɔrɔ ta baara bɛ kɛ kirikete la dɔw b'a fɔ kɔtɛ kɔtɛ kunkolo bɔlen a bɛ ka taa tuma min yɔrɔ biɲɛkolonin fila bɛ k'ale la a tagatɔ dɛ a dɛbɛli in bɛ tu muru la i bɛ kɔtɛ dalen k'a taatɔ kunkolo tigɛ caw a kunkolo mana tigɛ kunkuru min bɛ bin a lakari in bɛ dilan o la donc kɔtɛ bɛ sin tɔ in sama k'o don foroko in kɔnɔ pewu o tuma baara in yɛrɛ de bɛ k'o la baara in bɛ k'o la ni cɛ o cɛ maaya donna la a kɔnɔ tant que n'i ka nin furamugunin in da a tɛ bɔ i sugunɛ kɛ jigin a yɛrɛ kɔnɔ o ye dana de ye donc cɛ ma ka sɔn tulo ka k'a furumuso la tumana dɛbɛli de ye nin ye ka ala dɛmɛ ka ala dɛmɛ a ka baara la ɔ lagalagatɔ min d'an bɛ jamana kɔ kan ye ni e b'a fɔ ko a ye tawhidiw di mɔgɔw ma a ye dɛbɛli ɲuman di mɔgɔw ma n tɛ dɛbɛli ye n'i ko waritigi de ye n'u y'i muso bɔsi la i n'a dɔn ko cɛ kelen de ye maa kunda dɛbɛli de ye nin ye donc a kana sɔn mɔnɛ ka don a la Seku Amadu bɛ yan dana bɛ yan ne bɛ dana dilan k'a di mɔgɔw ma k'a bila i furumuso la 40,000 bon a kana nafolo ja bilen dɛ parce que u bɛ nin bɛɛ mɛn k'i wele Seku Amadu n'a bi bɛn fɛn o fɛn ma i t'o fɔ ɲɛna e dun y'a mɛn a fɔra i ye 40,000 ne y'o f'i ye kaban n'i t'a bila a la a to yen mais i bɛ den wolo la ka taa o dɔ tɔgɔ ye Seyidu dɔ ye Dirisa ye dɔ ye Adama ye dɔ ye nin ye dɔ ye nin ye dɔ ye e b'u dɔn wa a bɛ sɛbɛn de ye mansin b'a bɔ wa Sogo balimakɛ min mansalanin dɔ d'i ma masakɛ dɔ tile rɔ ko a ka kɛlɛ wulilen a ko a ka mɔgɔw ma a ko komi an bɔra kɛlɛyɔrɔ la an k'an da finɛtiri ju la so kɔfɛ an kana don so kɔnɔ su in na an balakaw da la an kana don o kan hali alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ nin de fɔ tan an kana don o kan k'u ka ko ka ca cɛ kelen bɛ yen ko ale m'o ɲa ale y'i dɛn ka i fosi ka bɔ jamakulu in nɔ ka taa biri a muso ka finɛtiri kɔfɛ a b'a fɛ ka a muso ka finɛtiri kɔkɔ k'a yira a la ko u nana quoi ale nana
a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ka kuma muso fɛ yen o tigi b'a la ne kɔni nana de su in na kelen dɔrɔn de don sa muso bɛ k'a fɔ sa i ti sabali sa wa a fɔra ko n cɛw nana su in na ko kɛlɛ jigira so su in na i tɛ sabali ne yɛrɛ den ninnu nɔ sisan den ye maa 5 ye a fɔ ne yɛrɛ cɛ den bɛ den ninnu nɔ 1 bɔ cɛ jɔlen fenêtre kɔfɛ a yurula k'a bi de a wulila oran zeyi a bolila sendɛgɛ la fɔ jama cɛrɔ a ko ne ta tiɲɛna u y'a ɲininka masakɛ ko mun kɛra a ko min kɛra i ko an kana taa ne taara koyi a ko ne ye fɛn bɛ n tulo la a ka bon masakɛ ko dɔ man ko a ko min yɛrɛ ye baara ye sa den kelen in b'o dɔn cogo di denw cɛ ma a ko i b'o dɔn dɛ a ko taa i ka taa Bagirini sa i k'i denw fara ɲɔgɔn kan i ka taa kungo kɔnɔ ko saraka dɔ bɔ min ye k'i bɛ nin saraka bɔ ɲina u k'i bugɔ min mana na sogo sara cɛ i k'o kɛ sogo sara 5 min mana ka sogo sara cɛ nɔgɔ busan o dan bɛ sogo sara kelen kan min mana ka sara cɛ o ka busan da i kun n'o tɛ k'i bɛ sa ɲina dɛ i k'o f'u ye a ye saraka in k'a cogo rɔ baro kun da teliya ma fɔlɔfɔlɔ in ma a ko nin ka sogo sara cɛ cɛkɔrɔba birilen don o y'i ka sogo sara cɛ ka busan ta k'a da kun k'a b'o yɔrɔnin bɛɛ den fitinin jɔlen don den bɛrɛ fitinin jɔlen don tan filanan ni na cɛkɔrɔba bɛ k'u lajɛ denkɛ filanan in wulila ka n'a ka sogo sara cɛ k'i ka butan ta k'a da cɛkɔrɔba kun k'i kɔdon sabanan y'a da kun naaninan y'a da kun ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ a ye kasi daminɛ den bɛrɛ fitinin o bɛ ka kasi o tɛ nanagaro sani ye sa na bannen dunnen kɔ daga saninen t'o ya o kasira ka kasi cɛkɔrɔba ko ma na i ka sogo cɛ o nana k'a bɛna a ka sogo sara cɛ a bolila dɔrɔn k'a ka sogo sara ni busan ta k'o fili ka boli ka t'i tɔrɔ a fa la k'i jɔ ka kasi n'a ye a nana ɲɛfɔ masakɛ ko i den y'o kelen ye a bɛ faamu wa nin de kɛn bɛ k'i ka jamana in fa kɛtɛ a bɛɛ bɛ fan kojugu la anw fa ka du mɛ fa bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ de i t'i hakili sigi yan famna Sefula ni ala kuma kɛ kɔnɛ kun di bɔ lahara don i na tigɛ cɛ caman n'a denw ɲɔlen don dɛ i n'a sɔrɔ ye musow den ka ca cɛw den ye duw fa mɛ olu la kɛtɛ i ka busi kɛ den i ka fɛnw den ka Sefula a bɛ se fɔ de bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ ka i co i ka baara yɔrɔ la ka telefɔni ci kilimu banna dɛ madamu ko kilimu bannen don taga du kɔnɔ kilimu donna taalen du kɔnɔ madamu jamɛ so kɔnɔ ye ma bɛɛ o de bɛ na madamu langolo damɛ bona musow bɛ fini dɔ de ye maa b'a denw fa dɔn ala k'an kisi o dana farimama bɛ n bolo ɲininkali wɛrɛ bɛ yen sɛgɛ n'an bɔra kɔnɔ i b'a fɔ bɛɛ sigilen bɛ ka makɔnɔ sisan émission daminɛ la an ye kuma dɔ kuntigi min an bɛ muharamu kalo kɔnɔ ni san yɛlɛmara kosɛbɛ Sogamadu san kibaruya bɛ cogo di bon san kibaruya yan'an k'o fɔ wolodon nasi n'o de f'i ye ko an bɛ segin a kan mɛ fɔ sunkalo parce que min bɛ yan o ma ban adamaden ka ko ye wolodon in de ye n'i y'o baara i bɛ ɲɛ sɔrɔ ko tɔw la ka taa kuma ye tiɲɛ mɛ dɔw bolo ne tɛ bolokɛndenw na kelen don wa kelen tɛ dɛ est-ce que 2 don 3 tɛ o 4 fana tɛ 5 bɛ na o b'a ɲa n tɛ dɔwɛrɛ ya voilà dɔw bolo ko n'i ye ko kelen kɛ k'o de y'a bannen n'o don bolokɛnden tun bɛ kɛ kelen ye n'o kun don e tun bɛ kɛ ɲɛ kelen di nka n'i y'a kɛra 2 dun dɔ kɛ i ka dɔwɛrɛ kɛ i ka dɔwɛrɛ kɛ n'i ye wolodon nasi ta a tɔ bɛ yen dɛ a fɔra n'i ye wolodon nasi ta o so passement ye i ka ko bɛɛ sira minɛ mais i b'i bolo don ko tɔw de rɔ sisan ka baara wɛrɛw kɛ nafolo baaraw b'o la fɛn wɛrɛw b'o la mais ne yɛrɛ y'i sigi ten dun ko wolodon ta kɛra dɔw yɛrɛ bɛ ne wele wolodon ta in n bɛ ka k'a mun awɔ ne kɔni ne bɛ ka k'a mun e bɛ ka k'a mun ne ko n ko wa i ta de don a mun u y'o bila nafolo baara place rɔ olu tɛ kelen ye o bɛɛ yan o bitɔn kelen ye 5000
ni y'o ta i ka den dɔ na bɔ a ka sonyaliba in na a n'a ka bulɔmi ni da ka sunɔgɔ dusu tɛ den dɔw la a bɛ sɔrɔ yen dɔw tɛ maa kuma kan mɛ a bɛ sɔrɔ wolodo ye kuma o bɛ n bolo san kubɔrɔ ye min ye n y'o de fɔ se fila émission min tɛmɛnen yan sa ne y'a f'i ye n mɛnna ka kuma in fɔ ɲinan o ɲinan ka gɛlɛn dɛ ji fiɲɛ sanji yɛrɛ bonya tɛ min bɔ a n'a cɛnni sanji tɛna o dama bɛ cɛnni kɛ ji fiɲɛ a n'a so b'i ban san bɛrɛw se fila n k'o bɛ ɲinan kɔnɔ a b'a kɔnɔ dɔw bɛ mɛlɛkɛ dɔ yira k'a b'o bolo ayi kuranɛ y'o fɔ k'o ban o falmudabarati la amra ala y'o de fɔ k'ale kali mɛlɛkɛ la adamadenw ka ɲamɔgɔya bɛ min bolo o ye Jibrilu la hamimi ye anw ti bɔbaa wɛrɛ dɔn ji la mɛlɛkɛw cɛ ma Jibrilu kɔ premier ministre a bɛ min bila a la Mikayilu tɛ yan o bɛ sa dɔw fɔ ji nana Ɛnzata ji taara Badara o ye kuma wɛrɛw de ye sa anw t'o dɔn dɔnbaw de b'o dɔn mais k'a fɔ aw ye ji a bɛ na tiɲɛni kɛ fiɲɛ a bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo bɛ tiɲɛni fana kɛ kelen hali yirisuw jɔlen bɛ tiɲɛni kɛ yiri jɔlen ɲinan kelen so bɛɛ bi mɔɔw kan o kɔfɛ jamana 4 bɛ yen n ye bolo kuru k'a d'a ma jamana 4 n k'u ka wuli k'u jɔ jamana 4 i ɲɛ bɛ Laginɛ min na nin ye o ta de ye a bɛ fo o la dɔɔnin o bɛ kɛ fɛn ye parce que a bɛ komi olu sigi n di u ka ko kɔrɔ saraka bɛ bɔ Mali kɔnɔ bilen yan Mali dugu si kun tɛ yan fɔlɔ ni turajɛ ti fa wali sangaba tura wali ntura finma wali ntura bilen ni dugu kelen kelen bɛɛ taa ka saraka bɔ o bɛ Mali kɔnɔ bilen saraka bɛ bɔ bilen ni dugu dɛsɛra ka saraka bɔ jamana na saraka bɔ ko in de bɛ ten Kɔdiwari bɛ bilen komi mɔmi faga ne ye nin fɔ Ivoiriyɛnw tulo b'a la u k'u sigi a daminɛ na o yɛrɛ dɔw bolo ko Mali kelen n'olu t'a si dɔn ko in bɛ bilen Kɔdiwari a bɛ bilen Mali la a bɛ bilen Kɔdiwari Maliyɛnw k'u janto ɲɔgɔn na dɛ n'o tɛ fɛn min kɛ a cɛ ka jugu dɛ a ma ban dɛ o tɛ coup d'état ko ye dɛ o tɛ o yɛrɛ de ye kubɔrɔya yɛrɛ de ye ala ka dalen bɛ k'a f'u ye a ye saraka bɔ n bɛna yiri yira a la ka saraka bɔ malidenw nin tɛ faamaw dama kungo ye dɛ a kana nin to yen dɛ nin tɛ polosi kungo ye surasi kungo tɛ zanamu kungo tɛ suwili kungo tɛ dinɛma kungo tɛ nin bɛ anw de kungo ye anw malidenw burukinakaw denw kodiwarika denw Laginɛ Niger a y'a tulo don a la Dugale ye bulo kuru 3 Zirɛni ye kuru 3 Ngun ye kuru 3 Ise ye wari min ye wari den 4 ni kɔni b'a kɛ a kɛ den 4 ni se t'i ye 40 kɔ o kɛ dɔrɔmɛ 10 da o tɛ den 4 ni se t'i ye 20 kɔ o kɛ 5 gana 4 ni se ye 200 ye o kɛ 50 gana 4 ni se ye 400 ye 1,000 ni se ye 400 ye 100 i ko o dafura in kan k'i ŋɛni ye da kan ni kisi ni tangali ni bana i b'a wari fara ɲɔgɔn kan k'a di du muso kuntigi ma wali du denmisɛnw ma k'a fɔ a y'a tila ɲɔgɔn na u b'a don fɛn dɔrɔn hali n'a ye dabaro kilo 1 sɔrɔ u b'o tila ɲɔgɔn na fura i b'a tobi k'a mɔ ni dudenw ma ko e kelen k'i ko a la u ye saraka min dun ye u y'u ko de pewu a kɔlɔlɔ bɛ tɛmɛ o kan wa ni maliden bɛɛ nin kɛ san kisi la Kɔdiwari bɛ bilen komi mɔmi faga ne ye nin fɔ Ivoiriyɛnw tulo b'a la u k'u sigi a daminɛ na o yɛrɛ dɔw bolo ko Mali kelen n'olu t'a si dɔn ko in bɛ bilen Kɔdiwari a bɛ bilen Mali la a bɛ bilen Kɔdiwari Maliyɛnw k'u janto ɲɔgɔn na dɛ n'o tɛ fɛn min kɛ a cɛ ka jugu dɛ a ma ban dɛ o tɛ coup d'état ko ye dɛ o tɛ o yɛrɛ de ye kubɔrɔya yɛrɛ de ye ala ka dalen bɛ k'a f'u ye a ye saraka bɔ n bɛna yiri yira a la ka saraka bɔ malidenw nin tɛ faamaw dama kungo ye dɛ suwili kungo tɛ dinɛma kungo tɛ nin bɛ anw de kungo ye anw malidenw burukinakaw denw kodiwarika denw
La Guinée, Niger. Aya kulo do ala. Dugale bulo kuru saba. Zira niye kuru saba. Nguye kuru saba. Ise wari minye wari wari dinani. Ni kwani ba ke ake dinani. Ni setiye binani kwa oke drome tanda. Ute dinani. Ni setiye mugango oke duru gana nani. Ni se keme flyer oke biduru gana nani. Ni se wa nani wa kilingili. Ni se keme nani keme. Iko o dafura nga ki ngeni yedda kani kishi ni tangali ni bana ba war faranyonga ka di du muso kundi mo wali du demise mo ka fa ya kla nyona u ba du fe doro halna inda maro kulo kele zoro do kla nyona fura ba to bi ka mo ni du de ma ko ekele ki ko ala u ye saraka mi dunye u ko de pem akololo bete mo ka woni malide be ni ngesa ngishila woni ko wari ka de be ake ala be fiye jugu sapu wa burkina bo chola o ko fe kerengere ne re de daga la be nyere ya mami o be ya ni nanu o no fe mo di mo kololo be fango fa note amba la fois 2023 kololo ame kololo chema tetamo abibo fado abina fado ti suma abita fado shitana kununa abika tama sisa ka nye chongo yana ka nye daile amanye daile be ni dugodu aba choko yi ala ka teme malika ala ka teme ko warika ala ka teme burkina ka ala ka teme niger ka ansigi nyondo ala ka teme bela jere ka senegal bo chogola ame ala deli ni mawo maaye ni me ni ya soro ni mawo bala akoli yirina ni be jamana fe ka mabla kana nofe ma fura kuru sababara ka do mo ka chima ibi fendo kenye tetemo wala ise manake bunyami yitina na noy sa ko warudo privola wala okmo be vokafo sho Amadou yana Amadou sangono wakati do an ko yin ni ngal do kila me mbali fanga ayin eska bi laban wa ati laban ado i quand il go fanga ma semela ti sika jabi jondondi se bi fanga ma semela ti sika jabi jondondi aya ye fanga trata golo do ere ka fomuni mu ega yeta mu akolo doni konga bon nya fiengo ado nya fie emission langui kana fanga ta tokoma parce que on zigi nde fanga la kana kamo aite mamu no ebola kana mamu nde do ebola kana komi se kula o tenga bare mene ko ni ma do malikola shego Amadou se kume minda la kati malikola o kabone parce que ne o defo nebe kati mami kati péage krefe ne yinga yoro laba mina yela mamundu la faranda la yoro laba e jumenye doye château jokadia ne ko ninga yeta ninga yeko neti fanga do fanga mimi semena wa devli kama shi deme mami ndando e me eta uno au me do chudi ibala yo ni ye unyini nga ubafo ubala nu ye nyo nege sisa nu ka doni ba nyunu no fana abe fengudi folo mogo de kumi to nyini to bi nyini bledi kumi to nyini a no te fama masake semene karsala o te soro re ewa est-ce que o war ko yi o me mote to nyini o milliard beche ka di mori bado demo yeko nu fa bi fo demo ko mori pa dal ju kelete ore la nini mori no ole chiranyo na abin bugo kala isigile la ikabo kono do betu semo lula milliard bo golo be kala kata do fro ka milliard uka o ko bejo donc ne a fiye ya do o jabi temulo ka fiye fanga imela ba te là bas c'est fula mais sans finir bebo yew mais ça bina beto do le bebo do o kuma na ne fe mi nyala fanga mi semene lawo ko fe fanga bu seme aw ne la mais malitea non nani fama te nyonga la mode mali kono ne ndo ni jigo la o meno parti ne ndo ni jigo la Mamadou ma soni abi fari kolo ngenye ma yoro do ka shia kateme wale soni ka eche ngani kuntura ibadi bulo were di mo bi kunzigi di eche wote eche shugo soni be awna ya on bi se ka mali fari ngenye ma yoro do ka shia
mais a tɛ dan o ma a bɛ di bolo wɛrɛ di ma o k'a siɲɛ ni bolo wɛrɛ b'i kɔ siɲɛ i b'a fɔ nangɛrɛ rɔ nangola yɛlɛ sanfɛ jigin duguma o tɛ bolo wɛrɛ ya o b'anw to yen k'a di o ma o kɔrɔ ye kun tulen de u b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ko n kun ji mais anw yɛrɛ bɛ yen anw bɛ se kun ji la donc o t'anw ka sira ye n'i y'an dɔn an b'i ka fanga kɔlɔsi ne y'o de fɔ député sigi waati o ma kɛ yan an t'an da dogo o la députéw taar'u sɛmɛni la maa 9 o kɛra o tulo bɛ n na u sigilen don sisan Mali kɔnɔ yan u tulo bɛ n na dɛ n y'a choix kan maa 7 ne nana fɔ Seko anw y'a sɔrɔ 2 ye n wele Seko anw gagnera mais u y'an janfa raison kelen b'a la raison 2 an kɛrɛfɛ nin a ma janya dɛ o bɛ janya cogo di o tɛ nin ya anw bɛ fana sira la yan o an tɛ fana sira la yan wa mais raison kelen b'a la yan u y'a janfa n'u ye janfa k'o kɛra n k'a kɛra ko awɔ n ko i da di a fɔra ten n k'i da di maa min y'i dɛmɛ Seko Amadu kun de y'a kɔ n k'i da di o tuma na u ma dan o ma u ye jamakulu wuli ka taa wo ci u la f'olu ka da la tuguni u ka carré kɔnɔ ka wo ci u la a ye n wele a ko fɛn min ye ne kun se o de u bɛ ka wo ci an na n ko i da di u bɛ ko dɔ dɔn u t'a bɛɛ dɔn dɛ dɔw y'a fɔ ko i bɛ se nin na ko wɛrɛ ye Seko Amadu i bɛ so la ko wɛrɛ ye nɛgɛ bilelen bi dɔw jɛn nka a tɛ numukɛ jɛn numukɛ dɔw bɛ nɛgɛ bilelen minɛ o de kama maaw tɛ kelen ye ne b'o fɔ maa min bɛ k'a jate e bɛ cogonin min ko bɛɛ bɛ tɛ e tɛ ko kalama dɛ ala ye dɔ sɔn dɔ la o t'e bolo o de la n y'o de fɔ n k'i da di a kɛra cogo min na namisa yarɔ n ko cogo dɔ b'a rɔ ye n'a ka di ala ye a cogo bɛ yen a bɛɛ bɛ se a bɛɛ dabiri o a t'o ye a dɔw kan ka dara ten o cogoya dɔ bɛ yen n'a kɛra ten a bɛɛ ka cɛn ne t'a fɔ maa ye a bɛ tan a bɛ tan e yɛrɛ hakili min bila yɔrɔ min o don mais maa dɔw bɛ yen olu ka hɛrɛ tɛ minɛ o la fɔra ten maa o maa nana i sɛmɛ anw na i sɛmɛna ala de la bari anw bɛ fɛn min ka ala de don sufi kankara o de ye n tɛ foyi dɔn ni sufiya tɛ n bɛ sa sufi n nana sufi wa n bɛ sa sufi sufi ye jumɛn ye anw ka fɛn bɛɛ ala de ye ne bolo ye ne don n b'o de fɔ kami ala ka n da n ka lɛtiri ma gɔ ka se samara dugu la ko ne bɛ nin na bi ko mago b'a la n'a mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka kuma Seko Amadu de don n tɛgɛ filɛ ka projet ɲini ko ne mɛ Seko Amadu ma dɔn i jamana tacogo fɔ sisan ayi sisan an tɛ bɔ a kɔnɔ sabu an y'a mɛn Gami président bɛ bɔ ni e de ye k'i ti don Kaliwa la ka palais la o kɛra Somali i kun bɛ taa baara min na ala b'a dɔn jamana caman bɛ bɔ ni Seko Amadu ye président kunturu k'i ti don Kaliwa la olu b'i nafa dɔn mais Seko Amadu ko bɛɛ ɲagamina sisan ko t'i taa ni élection de bɛna kɛ bon nin wagati fangaw yɛrɛ dama min ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini na Seko Amadu ni maa min seri ma k'a kalifa du la mais élection na ni k'a ko ka kisi jugu tɔɔrɔ ma ani élection na i k'a dɛmɛ président minɛ jɔyɔrɔ b'a ka se k'a sɔrɔ pɛrɛn ne bɛ k'u ye wa Mali faama se fila ne m'a f'i ye mais Seko ye nin ko in faamu i ye min fɔ o faamu na bon ne u t'a faamu fo k'u sa n'o tɛ députéw ka ne ye nin fɔ ɲɛna yan u ye ne ka député dɔw namara de n bɛ ka min kurutu o yɛrɛ de fɔli ye député dɔw namara la député 7 o de gagnera mais n ka député 2 bɛ yen u namara la ni wari don wari t'u fɛ ka tɛmɛ o kan a filɛ an kɔrɔ yan fɛ a bɛ région dɔ la yan a tulo bɛ na a bɛ faamu ne k'u lamɛnna n y'a fɔ depuis o don ne y'a fɔ émission na n ko ayiwa a ɲaamitɔ don n ka dayɛlɛlen don a ye dɛ o bɛɛ kun ye ka kangeru da a ye gɛrɛ n na bɛɛ ta tɛ sonya dɛ bɛɛ ta tɛ dun dɛ u bɛ jɔ ne ka nin kuma in nɔ u t'a la wa ni e ko yala n'u sera a ma ko n b'a dilan se fila bɛɛ tɛ se ne ma dɛ barika ti maa o maa la i ne tɛ ɲɔgɔn ye n bɛ segin kuma in kan duga ma maa o maa la bɔ i ni Seko Amadu tɛ ɲɔgɔn ye o bɛ sigi k'a ta kɛ danbaraci ni kumalangolo fɔ ni yɛrɛkɔrɔ kuma ye a kuma jasi ale yɛrɛ de b'anw fɛ ni maa fi fɛn dɔ i bɛ t'o fɔ a dangatɔ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ y'a kalan ko bana mais ale t'a dɔn mansin dɔw bɛ yen
courant me munun tama tama abi se bo a chogola yani nga duguje nga bi no dayla no e mindi abi baraka no yi dogotoro ke ta bolo shu e joli la ka a nege ka ye ay joli ka timi joli ka kuna to ka ale de bi manger dayla o kuma na ne nzigi kanifo ne bi ni no e haklite au faible ni au ti kotigi do kotigi ba yere fo bamananga kuma ni sagabe bindu na ni dale be bindu be bogi ira tuna bi du bi fe fo ba te dunu mina o dunu makanga yere Congo afora nini naloma bishi iba tende dla kono nota beka yere ka le kele nu de abada ka chebeke laba be shi dugumo da ni naloma na dale do iba tande kuma na mali odi mali de kere odi ibi mi no afo ni afo ibake parce que uti ko kala mo ko sebele de si sa demise chama chena uti fuido donc olu de be kan na ko lu bi na ka kan ye mawi bo dunde ko nyenyi do ni ala e minge o bana ni ala e minge o bana munay biblika kambayeke e kundi sigi sa ala ka ke iti sigi ala ka kambayeke ni ala na blara ini ala an namara cho che bamako ya namara cho bi foki kulungulo ala singoro ko ribe ko nyero wele wale so ngalo do namara cho fana bi ala delu kan namara la ala bu dem ala ngon so bi ala deli ala ka Quran dige hala kana police bo shuina o tikede ni couvrir fe nyezo ka hereya mayni ni donc il c'est fula ko imeni jogodi la donc ne ba do fanga mo misema bon foni mogomi ni ala ya da Sheikh Amadou bi deme ni ala yi da ko bi ke o de be ke no te ngalila ala la ko ka nyama da to ke baru jole du Allahu dafa balya wala bo laydu te har ma dewna ana borakati kanadi ay wati joli bo naga maw sigile me o klobe na no de fode ndene ndori do be nga bi teme dro atarata ngwati yeli kebli naga maw be o klobe na e me koloni ma fo yana buguri ma fo yana me ne do ke mali ko ino ni saraka do nyobo ni yiru foli do ye nyofo me o be ka o sigi me dambro chilai me mali ko no nya fo mali ti jeni ya fo ma fo mali ti jeni ati jende e me déclaration e mu mede akeme febera ma bo sama se buraje akera ngoma mora suguba senje ni juguyate malide nga jando kuma ina ni juguyate ni hashidiyate ala ma maliro ngulu nya hereshila mali kadi jamana be ni malide usona nyanye here bebe malikuno doni ba beya kodon ba beya nyama khalaw beya sigi beya sinyi beya beya senamunya beya here beya dugujugora navolo o beya malide nga la jebani ka bebani febe malikuno tetno kuma be ala bi waliju dogole ni malimo mais jikala fale do shola sisa do bulo ka yala nu e yirini mi nugu cho bita jikala bo jula furablu nu mi bo no bona ka ba o yirini ka ko bane o be soro ka wale yiru fle yoroja ka to yiri suma sara ku sigo sumaro la quoi e be mo voina no te here ko ro bandala ya malila o be ka ongu do fe bero sa no te here bebe malikono ya tetamo amba nyini ala fe malidew ala ku jigifa amina rabbi malide momo ala ku jigifa amina e min dara tamala ibe minye tugan fe o te mali ede mali dame ka bono ibora ka min choya o de dame seki dame mo tugan te ma chen e mi meso ibe ka minye bi mali dame toyi mali dame sabali ni bedi ani horonya ala ka malidew be amina ma nyini ala fe ni ne jigibe jamana inga ma nyini ala fe jamana ala kana to ko amina mami mba fe jamana inga tanye ala ku sema amina rabbi mami nyenye ala ka jamana intanye ala ku tigise showa maru mami nyenye jamana ka wasa ala ku sema amina ala ku sema ala kana somo go yakamo sallallahu alaihi nabi showa madu namurula papier ko ma chama jorobe ma chama na ma chama bien be fata jamana ko showa madu ma chama erebe ko kan o te faire venir papier que so wa madu papier ko gala papier ko chuko bo Europe ni papier ti boleti barani manzoro ne ka mawbe mbarka dano de ni papier ti boleti barani manzoro
ali ka wari transférer mama e bi wali adi wali ma di mo bi ta bladi o bo ba yire ite quoi vraiment ha e sa nani e ma papier soro jamana kili e ko e ta onye soro ha vraiment oh mais no mi kunare ga sa hani wele ne mo ko pas de bila hanga papier ko do mais tien fie foi tembolo blé ere kuma dabne ni minyo ne kan ge jabi blé oh ni fait tembolo blé e bo yira ne la kaba e na foli mangon vraiment ibi dadi sadi ne mi nyini ga fengulo o te ka ikaki ku ya bla nyefe kana ne ka horo ya datuwa minde ne o deme ala kamo mais tel la direti horonye i o de yirana parce que ali ni deme ta donye kai nini na ndesara kan fodro bara chena o de kama ne ka ma ya gilla ko ni mai ne be ya am mo ba nfede mais mami me gere ya manja ko chebu bulodi chanté la diru doa bo te ko laba o plana papier ko ne de o fo ala deli debi ke dashi babina ni barako no wa binani ko ni zorla ne be baraki yede ha mengame horoni la diri mode ngani yer zogobe ko kora ko wa binani ka wa binani table ikunyi no te ne ko ni tati femere ne ka horonya dafale ni mami barkate mami burjula ti gokolola ka foko bina do ne ka horonya la kibi daduro kanito gochi mo nyini ala fe yano kake isata kake ji kokoji wal ma avion kabini amina rabbi teta baba ni mala de parce que horonde mali kono ya blé ou keleme ka bego horonya ro nu dai on ni horonyi nu yeri ma nyala ma fo ko wara bene bulu de ni ko sa horonde mali kono ya obo tiga obo dama bla ba fa horonde mali kono ya oto fo ango horonde mali kono ya were dade horo be yala ma ka ke komi horonde ka be yala ma komi mabati anga mabaya tsega dayaga amma go ba ambo khulula mali e dame jamana de ka damine mande fo segu ma bise ka no yala mani dala vraiment wala ni mi ye horonye kan jogoina ne be tandi ni ya soro ko bingani ni fe no do 100 milliards be ni fe no de fa ngo kami ala kaneda ne ganzigi futa e kura kono ni ndede abite meninga teta meninga chateau ignolé futa ko ni asurule fle fa besa nganga ala fo nade mami mela bakaburu de ko no futa ko no dabo lafia tay ci fe ko metani afamna wala do papier ko bara foli wi wa bina shanu ta fana be nyofo ko sebe nyofo la diruyi ani na volo delju me na be ke nyuba sa aflaina wa bi ulo flando nyuba sa ga idonjo bi kileva e bocho bi kileva menda ke ma e fiki tege chi mo folo mi tege laje grâce à façon no be no yire mi soro ka ki no ma ye ne ta ki parce que bo tege bi fle ka bo kofre wa nani me ka fle frontière jamano la wafla mali kona ya wakili sigiroma sabade même mali kono wakili ni awo mali yo fana ni deso wakili la ko ke afo nyana nga crédit do chi mo ne ba fo dugo ke ne crédit njoy ne ti wele ke téléphone na wifi de bene bolo ya kama wele ne no fama na de mo be ne wele no abetande afamna mais je igo wa biolom latan idonto la sarabe famina botola sarabe fa di ngale ga do dayale wa mo bo we duganyaka no bo gresega jafura kama gresega jago ka ka do soro ani navulu bara ulutikini kelente amega ni bara mi foni ni navulu bara munu fle ka foni ma shi dai samgan duru ni tekiyo mamme samwa no ni ngeri itafo a million de milliards be soro dore be saya bota Allah wala ode kama beke mai mami shi samuga ani woro kata bla fo sambi duruni duru sambi duruni duru ne ba dai so sambi woro wala sambi woro ere peut-être yaro de bidurun duru mais so sama na fulo batigi dana samu woro de la na fulo batigi bon na fulo batigi kanga damine sambisa biso samuga ani woro bon ibe na volo soroli damine obi seke o bara beki mais ni milliard façon do ya twi ka mo ni woro la abi nyeba de daga do be ibo de ko ne o fo ngo ni demise sambisa ba ni fla sambisa ba samu ga ni sheki ni million chama soro fiki ko no ten ate ku shimo
o to me o I ka fono ka sa o ba I beta war do bolivier do ra beti kungari ki fili bi ngona to ki bacha ma ti ba bebe la diru ga mo ka tume awo singa sati fende o ubi nyina ni ngokwa ne reflect ka mi valu te me o te me shoy na me o here ba o le be ka kai ha la quoi here de be ka kai me do wuziye tele jwe ni shwala ka tele di me mami kuna foni alabado je bene ba do tele mi fle mali kono ni de do mi fle je ko ka bi wani no mo bi ne weli ne ba gundo do do yare de mali do tv zara la bi shwala ko to ika here to ala de ya ke shirifu ala no ya shirifu ye kadinganye to angala ka ala barika da do de kuma na obembulu so do kofe na pro ka kaliwa ke mamne ka baragelen gilige ma chama be juga bu no fa bu classe la même mami me choro ni na ka kaliwa umne ka muraya re ka ala dilin nya gwanga tike so ma di do ka ramade bo igda sera kuma mo yaro ye kuma imla ngoro folo maso dadu kuma ino ode ya jamel lunga kuma kaliwa kota wala ne ma ke ulu nyoro de nga foi ma ne fana banka mfo ka bolu kokoro fo java parce que ore chain ulu e mamunu ni e ba ka barela nga ayre ko mi muri ebina dalju minge uba fo ke ko dumo bonni aw nunti mara ala doni sugu min damo ni ko iba mara mi boy kokoro awo ini ka wari bitui ami boy kokoro pew kini ka faka to yuna Allah bana to na bewo voilà donc ne on a façon de hein enere ma do de malikoro television na dongo nere ne jigi tigera ko yi la ay abe ba fonga ortemu kuma de kera relation yi no to do ma ka kuma tele la de ka fa mali beta mali bina digera mali gora dige kono ale da ma ga dula vraiment mungama ka gla ka araye shudo olu de oke no te mami ye terezira goto abubulo ka dolu ma shego amadu kuma chodo aklo bena abendo telila na olu de ne tarai ka araye shudo olu de ake amagatia na doni baw jamva doni baw ba be dabri ate dele de ini ka fanga ni kana vuliti se me olu do kanu dadu maliko kuma la ebe mu fobli ala ka maliki shiku amina rabbi mali bi bolo minga ala ka ke bolo sebe amina ala ka ke mali de besa koy ala ka ufanga se jamana ina ka futne dafaka ka jamana nya komi shanu ni jamana nya raiba bishi tulu bebo amina rabbi nde ministrie ndo nyini nde joro nyini ala kan kishi politique ma nde ke politique ye ala kan kishi ndikenji me mfaso kan naka suno mo fe ma nyuma mimi na mfaso fana suma mo fe ma mimi na mali suma ya rabbi ala ka barka dula ala ka ke here amina ala nabi so se wakati corona kama me yana wakati corona kadi faida kena yere ta do kai sabu ai sangile so sangile yere fempene ema adamne laniye apeni ma fere ko sebe so ga kadi ga do ke faida fle doy aywa so ga faida ma tama ko fo me ga faida do ye do fo ashura e fenga temene mugaram temene me ashura kawe ye do fo ye no yala o yine ga kaba ko do fere fu ga do ga safe la ere ga do ga jemu ko abinya sisa safe la yembo ka di jemu mina nyere dumo mena debeli dinyi na zaina del dudo beka e sai sisa ambe asura kalo diro anye emission di damine na no e doni rekene wa sefula kwa damine na shegu amadula kwa fana nana sangele zoro se kwa amadula ala ka sanjama nyirana amina rabbi mama ko ala kota dine kota doni kota faida keneka ala ka be wasa sefula eminya ambe sama kanzi nyomo ala ka barika duida amina rabbi sefula iku mesade enko ya me be jembe ba fo sefula bi shoga mandu sefula chamanyi ko sabo shogo nkura ma kele min taredo ala ka barika duida amina rabbi sefula angere ma kan nge sangosa amina rabbi ala ka ni wasa amina rabbi ala ka ni korota amina rabbi television ala ka barika do ala amina rabbi mena fu di jema
alamisa o alamisa ashuran kalo yi alamisa fungelen de merade kamuda o bena afala ma amana kelen warabi ni ma o ma sera kaso ni ashura kalo bana kana blade ake alamisa o alamisa ibi seriji mine ibi jogo flage daliba masai yame ni ye jogo flage daliba masai surango surangadi o kala ni sigi toy nola asafurla shenkeme اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يكون شيء بسبب الدنيا يا فتاو يا فتاو يا فتاو يا فتاو يا فتاو شيء بسبب الدنيا يكي بلو فلا قرطة علي سيف فلاني أوكي أمنينا كتا كنابلا ده على مساو على مسا amine kake ka damine 11h kata bla 13h abiko wo franjero ni 13h koni ni 14h sera bula datula da ni mamba ere ka bo 11h ka bla 13h c'est flani okay samere emi club chez wa marulo ebe moto kawa samere ina mobili soro so ina wari no soro la kwa tetemoka no DJ mo ayaba ko jana aka ko ke karoti show karoti la chara la karoti la nyelindi nere develi de flenyo DJ ma nga ladiru bi ni ndone to bi fenzoro bi na ne da koko yawo kasoro ma delikase ya ere ala ka barka do amin arabi so ka do e jamu ka do ke sa alhamdulillah ya boloja ambe asurangalo de la mina min fo abi jabi bi aya minere sheko amadu du bango amadu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصف عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا النبي الفاتح لما قلق والخاتم لما سبق ناصر لحق بالحق ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. كفادا كل بقى بلاجي فوق كفادا بلاجي أنا فولي بقى أنا فولي بجمع بقى فادا كنا أي سندلين
an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu la bi an y'a daminɛ fayida kɛnɛ se fila sera Seku Amadu de ma a fɔlɔ an y'a daminɛ bi ala ka ko a nana bɛn a ma bi tuguni i y'a mɛn se fila Seku Amadu mori fɔlɔ min ye ko n'o fɔ a gannen don na Seku Amadu de y'an ko bon an ye mori fɔlɔ min ka nasi mun diɲɛ kɔnɔ n'an bɛ k'o mun halisa ni diɲɛ ko ko se fila Seku Amadu Sidibe n ka foli b'i yɛrɛ i ka dugawu kɛ halisa n ye dugawu k'i ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka dɔ fara ko kan amina rabi ka diɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ka fa salamalekum warahmatullahi taala wabarakatuh